Foli ani tanuni an b'a ɲɛsin an lamɛnbaaw an'an filɛbaaw ma minnu bɛ nin waati in na n'u kɛlen bɛ k'u sigi Jɛmɛ kunna Tam Tam TV ni u sigilen bɛ an ka anw lamɛn k'aw sɔgɔ Jɛmɛ kan a nin waati in na an yɛrɛ sigira Kamalen mun b'i la? Ayi foyi tɛ n na ne visé fɔlɔ de n k'i visé k'a ɲɛ kosɛbɛ fɔlɔ voilà Kamalen ni y'an ka lɛgisew de ye ni y'an ka lɛgisew ka tabiyaw ye ni cɛkɔrɔba ni kɔni ye verre jigin k'a kɛ tan o y'a sɔrɔ a bɛ k'i lajɛ dɛ wa jaabi fɛn y'o ye dɛ Kamalen an b'an filɛbaaw fo ka tout le monde maa bɛɛ fo maa o maa bɛ yen k'i bɛ Mali kɔnɔ i bɛ Mali kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya na Belgique Amérique Japon Kamalen i ma ne ka dugu fɔ jumɛn i ma ne ka dugu fɔ Côte d'Ivoire Côte d'Ivoire hali n tɛmɛ tɔ tɛ taa bɔ yen munna i ye ɲɛni ko ye ye ŋɔni ka di ne ye dɛ Kamalen dugu dɔ bɛ yen awɔ u ko Sunjata ko ye dugutɛ je ye ne b'a fɛ ka taa ye den o bɛ jamana jumɛn Kremlin ko Kremlin n ko Russie la ye Kamalen duguni tɔgɔ ye ko Malta wa Malta o ye dugu dɔ fɔ dɛ Malta tɛ o yɔrɔ ninnu Sanogo Mali ye manja ye dɛ Malta Maliyɛn den bɛ yen ko n'i bɛ ko nin ɲɛdɔn diɲɛ jamana ka dɔgɔ Maliyɛn tɛ jamana min kan koyi o kuma la fɛ a ma fɔ ko ATT delila ka taa dugu dɔ la ATT taatɔ ma miiri hali dɔɔni k'ale bɛ taa Maliyɛn dɔ sɔrɔ yen Alahu Akibaru ATT taara ka événement na a bɛ tila tuma min na ko jɛkulu dɔ nana ko communauté malien vivant jamana in tɔgɔ o bɛ jamana kɔfɛmaw Guinée équatoriale Brazzaville an bɛ yenkaw fo e ma Italie fo dɛ ka italiyɛnw fo i ma Libi fo ka libikaw fo ka laginɛkaw fo ka burukinakaw fo olu kɔni y'an yɛrɛ ye sa Laginɛ ni Mali ni Laginɛ ni Côte d'Ivoire fulaw b'a fɔ ma ko n'a turuba turu a kuma tɛ kɛ dɛ ka i ka dɔn bɛɛ fo mɔgɔ maa bɛ bamanankan mɛn o i tɛ bamanankan mɛn o an bɛ foli di bɛɛ ma k'a fɔ ko anw sigila anw wasalenba Tam Tam TV kan k'a ɲɛmaaw fo n'an ye ɲɛmaaw foli daminɛ ne burankɛ bɛ yen ne burankɛ bɛ yen Bangolo Kulubali Bangolo Kulubali k'i kana Kulubali la k'a fɔ yan ngolo ne ngolo a fɔ ye Kulubali la ka n'i y'a ye yɔrɔ o yɔrɔ k'u mɔkɛ ye kɛlɛ o kɛlɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ k'a bɛɛ kun ye musoko kɛlɛ ye ne de y'a f'i ye i jɔ dɛ ayi u ka kɛlɛ yɛrɛ fɔlɔ ye jumɛn u ka kɛlɛ fɔlɔ ye jumɛn Kulubali masaw u tora kɛlɛ o kɛlɛ la musoko kɛlɛ kun don u ye Kulubali ka masaya sɔrɔ cogo di ko masakɛ ye Kulubali jama de ye danaya da u kan k'u ka kɛ jama ɲɛmaa ye musoko y'a cɛ an bɛ Ala deli Bangolo ta kana kɛ ten Bangolo respect à toi ouais respect ko kelen tɛ a fɔra ko jamu dɔ bɛ yen ka muru di e cɛkɔrɔba ma k'e ka taa kɛlɛ kɛ e ka dɛsɛ kɛlɛ la ko turama ma sɔn kɛlɛ ma ka marifa di e ma e cɛkɔrɔba k'i ka kɛlɛ kɛ e cɛkɔrɔba ka siran ka o kɛlɛ kɛ ka tama di e ma k'i ka kɛlɛ kɛ e cɛkɔrɔba ka siran kɛlɛ la ko turama Ala ni ye Sumamalo ye dɛ sisan kulu kuma se siɲɛ ma a sera siɲɛ ma an k'a bila yan an ka tɛmɛ ne tɛ ni bɛnbakɛ ye baara kɛ a tɔgɔ bɛ fɔ jama na dɛ ni bɛnbakɛ ma baara kɛ i tɔgɔ tɛ fɔ jama na dɛ i bɛnbakɛ ma baara ne tɛ ne ye sa ayi ne ko ni maa min bɛnbakɛ ma baara kɛ o jamu man ca dɛ Sikaso y'anw ta ye Sikaso y'anw ta ye wa Yiri Sanogo kun bɛ yen masa de kun don
wallahi Sikaso ko nyinga afalla me Sikaso quartier do imoke ida me yerema emire Bemakerela ibe ko matu ibemake ne bemake muso joli be yerema sano muso joli be bulu muso joli du jomulo yerema bulu a ibemake muso joli bu bulu yerema hale bemake do be ata imoke do be tu muso hage dado ni na bakul be la kawma ima bako duguma kana ba mo mosa moke muso furu ay dewu so halatu adewu nyamu domle tanga faranya na sa anga faranya wana aisa ni bege ma barage bege to tifo imoke ma barage imoke to tifo de an moke dem ni sera siga so iba an moke kulu an be mage kulu futo di ay sigi fayde ya famu ay sigi fayde ama ba mu ay sigi fayde ne chia ba mu ay aywa sisa la ma finya na so quartier couture de to dalen do wayerma la wayersa ale de kele kuntigi Sikaso e wayerma un to dalen do ni mokere la e ka anga sisa anga ni ngublata sino ni mami moge ma barake ti to so de internationalement sino ko dala jiba mi kone walma ko jara ko bakari umoge baradege umoge baragede jarla kaw aw moge baradege igijosa kulballa kaw aw moge barade jimima katba ko ka bara banko da jimima ko jara jiba mi kone awo ka dese ko bela ko jimi jisu mi yara da tondo kala ka jigi so mo sikana do kola mo sikana do kama le anga kana jigi so kama le ama bleba fo bleba chemani musuma ami foli di bema kamale fo kama le ka chedo ni chengina fo mo kono munu me kelela munu me keleda kono munu geme ka usenda ikado jadi su senga ya abula maide ha muni ya abula maide awe menga arabu de munu me kelela kawale diye kono mami zali histoire do na malien kuna mami sali histoire do na malien kuna kasoro réseau ka beni réseaux sociaux clé oui ni petini ni mbada magalu ale bani ni arafati bani o de ye histoire yere de na ka réseau ka sinon abu ko ni nyona bani kera ko ni bani nyona make mali kono ya Dusuba Traoré bana u ka dugula be wasole wasole ngata semana u ka su taraka bi safe fo kaburu do kono mais ya soro réseau ko clété wallahi do fene be wa soro mana ba mako cheche drame Chez Drami, au fond, je suis quoi? Aïe, ne bon, non, ya sur et mana hala, et ma ya sur mana kai. Chez Drame Sali. Ya sur Télémanjani. Alors Télémanja. Ah, on a bon ouais, kabi 4 kabi Moussa Traoré minasa. On a bon ouais, kabi Moussa Traoré. Alors donc on est ensemble. On est ensemble. Zo, on est ensemble. Comment ami do kurafoni kono bamana ngo dugu bla ngafsa la dawliye ako min galo da bolo ko dela ka dona musoka lote ngalla alala ti songa fo ka seri musumo bamana ngo ako anda ka laba e boliye ni ko suwo sukura kada sigala dugu bi je kurafoni ko chogodi kenan kuma informé de chogodi e mun ni gara musa baraka problem bay e musa mara way kuma inda don na kuyi musa mara kuma inda don na kuyi kuma intara ale abori da de awo ale ya tafoni mi ale ya tafoni conséquence mi ne tama te na foni conséquence yo ne ko ni ko suo su ko kana sigala dugu bi je ngo kuna foni ko ibini kuna foni ta de lamola aha ide to na se ga ga bo aha bamana de yafo ne ko ni ko suo su ko dugu kana sigala be klebi bo kuna foni ko ako alusene ag ama
hamaya ako mi gachiya ka wuli ka jɔ k'u ya a bɔnɛ a nina sɛbɛnnikɛla ko ako nin ma ko fɔlen i k'a dɔn nin ka su kɔni kungora wa nin ka dugu jɛlen filɛ nin ye a ko ni nkalon mɛnɛ ka boli cogo o cogo don dɔ la ni cɛ nana a b'a nɔ mina sɛbɛnnikɛla ko nin ma ko fɔlen a ko nin mun ye maa ye i k'a dɔn État islamique a danama bakun don wa État islamique a fanga de kun ye nin kamalen nin ye min bɛ wele ko Aluseni Aga Amaya sɛbɛnnikɛla ko nin ma ko fɔlen a ko a n'a ka jɛkulu k'u ni gachiya ye tako saba kɛ arabadon a ko tiga ma don a la dɛ o ti kɛ o ti kɛ e tɛ ɲɛdɔn i tɛ a tɛ dɔn a tɛ dɔn nin ye miirijigi kɔrɔjo la kɔrɔjo sɛbɛnnikɛla ko a ko i ka dɔn gachiya n'o kofɔli ye bɛɛ a ko nin jɛkulu nin ka teli ka ye i ka dɔn Kidali mara la Gawo mara a ko ninnu i ka dɔn u ka ca o yɔrɔ la kosɛbɛ jɛrɛkulu i ka dɔn k'u wulila patiri la minnu kɔni i ka dɔn a kɛra tarata arabadon a k'u b'u ka patiri la waati min na k'u balila tiri dɔw la tiri minnu bɛ yen n'a kɛra Gawo mara kɔnɔ a ko wa tiri in dara kujɛ mun na sisi sumana sisi jugumana na ko mun yera a kɔrɔ a ko maa dɔ yera ye min dɔ ko Aluseni Aga Hamaya a ko de sutera ye ko in kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko wa ko in dara laban cogo di a ko Aluseni bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na a ko nin yɔrɔ in koɲɛ bɛɛ bɛ Aluseni de bolo a n'a ka jamakulu Sanogo a ko ni ninnu ɲɛ dara i la nin yɔrɔ kofɔlen na f'u ka tigɛ da i kan a ko nka a ko banna nin don dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn n'i y'a ta ka a lajɛ a ko jɛkulu in na maabaw a ko maa 13 bɔɲɔgɔnko olu kɔni bɔlen na u ni na kosɛbɛ a ko nka maa 3 bɛ yen min ye maa tɔgɔtigi ye n'o ye i k'a dɔn Aluseni ye olu ɲɛmɔgɔ ye k'olu bɔnɛna u ni na nin kɛnɛ nin kan k'ulu le bɔnɛna u ni ka nin kɛnɛ nin la sɛbɛnnikɛla ko a ko wa maa wɛrɛ ma nin kunnafoniya in di i k'a dɔn u yɛrɛ ka maa kofɔlen n'o ye Aluseni jɛɲɔgɔnw ye a ko olu ye nin kunnafoni in di wa k'u taara sɛgɛsɛgɛ ka taa Aluseni yɛrɛ ka sɛbɛnfuraw ye a burunema kɔ a yɔrɔ la yen ko nin kɛra doniba bɔlen nin yɔrɔ maaw nugu dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko gachiya maaw a ko olu kɔni b'a da diɲɛma kulo kan ko bamanci minnu bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na ko ni Ala sɔnna a ma k'u b'u sen da bɛɛ kan kelen-kelen fo ka taa bolo da a kisɛ kan sɛbɛ ye an y'a bɔ Malijɛti kɔnɔ u ka don dugusɛjɛ bɔli ye nin Malijɛta an bɛ foli di u ma u bɛ fo yan Seku Tarawele e yɛrɛ bɛ sɛbɛkɔrɔ fo fasere i k'a dɔn a ɲali la kamalen sɛbɛn bɛ ne bolo n b'a ta ko ye an bɛ don min ko bɛ i k'a dɔn kunnafoni gafe min bɛ yen n'a bɛ wele ko i k'a dɔn journal Croissance Afrique Croissance Afrique ɲɛmaaba maa wɛrɛ tɛ Dawuda Ba Kari Kone kamalen nin y'a ka fasere ye Dawuda Ba Kari Kone ko a ko an ka jamana kɔnɔ dɔgɔkun in kibaruya belebele dɔ la dɔ filɛ nin ye min ye i k'a dɔn musolaka dɔ bɛ yen k'a ye ba kunnawolo ka fa kunnawolo kamalen ka Mali kunnawolo ka diɲɛ kunnawolo o musolaka ye jɔnni ye Sika Kone wa Kone nin ba ye Sanogo ye n'i y'a sɛgɛsɛgɛ nin ba ye Sanogo e delila ka Kɔnɛla ka kɛtɔ ye ka Sanogo muso furu a ba ye Tarawele di an de ye fa kelen an de ye ba kelen ye Sika bɛnimuso i jija dɛ Sika i bɛnkɛ de ye ne ye fo ka su ko ka dugu jɛ i y'a mɛn yan ka bɔ Segu Dagagun kan ka n'i yɛrɛ sɔrɔ Bamakɔ i bɛnbakɛ ye tɔgɔ sɔrɔ i mɔkɛ ye tɔgɔ sɔrɔ comme ça sisan o tɛ e ma o fɔ a ye wa a t'a mɛn o bari n'i ko k'i bɛ mɔgɔ fɔ sira min kan a tigi tɛ sira min mɛn a t'o dɔn ne de bɛ se ka dɔn a bɛ ka dɔ fɔ Sika tɔgɔ min bɛ tɛmɛ o mun ka sɔn ka tɔgɔ le ti de ntɛli bata dingo min bɛ jɛ ni mun di sabanan ti a bɛ fɔ tɛlɛ ma ko Sika iyo i barima min bɛ jɛ i barima min bɛ Sanogo ni maloya dabonyana ngalla alala Sika bi anglais ni kun ye hali anglais dɔɔni fɔ an bi fara i kan nka siniwa kan Sika ti nin bɛ bi Sika ti nin bɛ sini
Siga vive les aigles. Vive les aigles. Siga. Ningam nani diga kaede. Ika siga kole. Ika do fune ngeni ndo. Ni ika do bolonta ko strati ula. Amre ika do bulam tulla fli. No ika do anga basketi. Amre siga yo do bangana de. Kamale siga awale yuma dona. Joni fe. Minye jamana nyama fe. Joni fe anga jamana ko ministre mimbe. Na ko le ministre de la jeunesse. Chargé des instructions civiques et de la construction citoyenne. Amade Abdul Karim et Kassim Fomba. Allez de Sika Wole Numando. Allah. Sika Ika do Anga basket gelaw. Kamele Ubora basket la 100. Mali allez Jora Flana. Kamele Awulla ki Jondo. Voilà. Kamele ko. Ko Ika da Mamu basket gelaw ye. Kamele Ika do Unison Jara. Bari Demedona Uma. Allez téléphone ko sera fait. Demedona Uma. Voilà. Kamale ota be siga koneta bole fa de be aka kamale siga kone kamale akumbe jeu Amerique ika do kulu de fe kamale ni ma fle ni manyine ni me wole ko NBA kamale ko afora ko kwa kana na jeu na jeu Mali fait dron ko yaka Amerique club ko bane pe club e forme ne kilingama sa na jogina ke na jogi absa ka olu re saison do kono donc akana bo luta ko sika ko ni faso ko ni do abena afaso abena ademe wala kama ika do sika ko ale na manye ale ka bara bi nye faso kama le jera no ide bon ni siga nunu be loisir la sa ala kana kere nu be loisir la doka nga singa yoro de nyini kabala yoro ndola ka singa ta soñorama bado joye kabala parce que anagala ni jibi chenige kabala de kata joro nyarama bado joye kabala yi kasinga siga blay ya famura ala kurba do be ra kanyu kuno kata blay abishura amade Sallallahu ka fora namu akoni atanina laje minyi sika kone minyi ikado person nimage ikado au rayonnement international du Mali ambe domene ko be made do a nyer la kaya joro de fa o de fali dai wallahi ko ikado ni maye ni ke ale a nyer la patikira mo kanga foka wala ni wallahi anga ministre Abdul Kassim Fomba ay sika wele amele ka a féliciter de même kanga kai dogola wala ko fene ke kada pai ako ikara kuma dile sikama no sika kone a exprimer sa gratitude envers les autorités et sa volonté de continuer à porter haut les couleurs du Mali sika ko Mali jamana nyamaw kabufo pai kabufo de ubufo ya wa so trawle ko ale ga drapeau allez le continuer comme Mali Ngorota. Voilà. Ou Mali drapeau, allez le continuer comme Yaya. Voilà. Entend un nani bela jeli. Très bien. C'est bon gala ko. Akoni atanina alaje. Namu. Femme nye sika kone. Akoni ya jela ka fo o korvo ko fe. Ale koni. Menye ika de sport de Mali kono. Kale te bon Mali jigi korode. Voilà. Ale mana ta diye jamano jamana ka. Nani wolela. Ale kenga Mali kuna wolo chobe na ale Mali kuna wolo ti. Très bien. Ngala kono ko ame dumane ko bi. Namu. Yala ne do kono. Sika kone ato. Abonya na ko sobe. Bari ay waliya min ke amale ko waliya ni waliya waliya bilbil badu fasale wallahi min ika do jak jara jak ni ale ka sabani abafu ka fo maliyo ye ka siga deme dusugu yerena wallahi ngani nyumayena wallahi seko ni damayira ana jenyon ku deme iko ko do de munira jenyon ma ko u telephone usoro animu deme waro na ke ka mondru Lexi dama iga nto yesa wa do go Lexi do ni ba man Lexi de ni ba man Lexi kapik mo go Lexi ni ke do le muso do nyona ne do ma do bi na yija ka mobili bo isini kono kana kana jo aba fo korole aba fi ko ni mobili mai ni de alega couleur fimande ni mai ni tala so ko na 100 katika fini sankana nae aba fi ko che hale ko man couleur intui hali ni eblement sa
i singa mangam hali kunga ge jemai nya to ala ni kunga ge blimai o tigi ko adama de ka ja ko ya fa problème de crédit mo ni singa ko tale nyefa arata ne tara fa sana ko seko trawre journaliste de i singa mangam nte foyi nte journaliste ni ya saka saka meta mo no fa te dor te foyi sadi ala ma de ko tale nyefa Allah karamo Zaho ika ko da kale ka ko no ni no ni nyana ati tegara fi ko ati ne ma deli kai nami do okay kapi ala ngani ge metric dans truc kapi ala ngani ke nyawi kala le bitu ni kuna foni baba na ngo angata kala bae buliye kama le beba do mi nyemere ka batige lala ani klingulo de be mala no ta batige mandi vura ko ako ikado malijeti koneya akwa nga jamana de ame domina ina fo bi ku be kulela ku abogari sirke munkera ba manchiu ikado bala ga barami siri mugola plan me ubolo sisa ako uye wele madda gouvernement ye minu nyesine do ikado ni wale imam sira dikela ko afora jume ako ikado ubanyi ni gouvernement fe noye ikado ouvrier ye manzon mola entrepreneur bola opérateur économique bola ku ka nyini iba nyini gouvernement fait ka fere beke mi mi se ka to gouvernement ka fere o ke ka jadisi kele dugudugu ni dugula ako jadisi do me muna kama le mo ka barake yoro kata tasuma do la ko jadisi de do mula u ma chama detail dino manani mani zaba uta tasuma do ga yoro la abi fo jadisi tara tasuma do ka yoro la ka so ngalla ala la hali ni e ka gardien kuni yo tijo mama ko sa da bon c'est ça awo o kala je entreprise tu kala jo ka sécurité renforcée oui kasinga police wa be jaram ayi hali no asor labo gardi meno be awo nu se ko former marfa chila e no kera ngolu funa labo gardi de funa gudda mata koyi kamale ti so mo de asana to ka marfa jam jando la fuga tene fi mai muso ninga entrepreneur wa mina ka ci nu ya ci tasuma kam bi seri ka boro marfate o bal blanc de ba kono wa itata nu ko ak jugna ngula pa ibibi merci ça jamana kala jama do kuku o tisi akeo imana na bodaw da fe ibe ha jamakulu do de faranya ka kulukulu ka ulubla kodo la o jamakulu kulukulu la dro ni société fana yolu bla domina ulubla bna kulel damna aywa ka kule utandu genza la de genza ugaton utadu dila kana so ko numare ni umanya ko uka yoro sécuriser gendarmerie policier bisika sécuriser ni sénégal ko ako izinu ako izini do be ko jadisu ko ni ye ikado jatemina ke uluka utemene ngoro kofe ako gela jume uka ako gela me uka ma chama be ako toyo ne do toyo dade do ako mawarate ayede ko jadisu de do ko ga wele bla gouvernement ma aka fere beke ni ko nuna ikado wala sa ulu mamunu nye no opérateur économique ani isintiu kata se igado bolla baragala ma ulu bi se la fia tugo no se ba digala ko kashima bo kaye kana ni Bamako ako gwele ya me labi siramai ko e gela dai siramai wallahi munga ke yake ka siradla no bita siradla ni maji mi nyere jadisu mo nyine ne jadisu de bita tasma dola enfant il y a pas de kero kata ma ko sa ma bayir ka balona kato ma ko sa neko ni ay bi dugu garder ou ni bita jangwa dina do mo ko no ma be duguro de ni ma da dugula dun e ka dina ko na ke yere wallahi atene ngonye ni dinya ma dole na et puis olu rebe nyina min ko John de ya fuye ka mako be dina ko ni feuna olu mo na dina sura on fa yawa dina be ya o misiri joli bay sura fa ya ni de ma ba ulu we nana o bata dugu kono kata wajulu ke wa so misiri be uda misiri sura yedi ne ya ku dugu do almami
Jiri chemo. Bamulo jali mam bamulo ya. Eti Daniel la odi. Nebe da ela de eni balo ka ko complice. Eni balo be complice mina. Ni nato la fone ka ba ko gon. Yo me almami. Kuma kalana dugu mina, an ka dugu almami na te ne kuma jamala seli. Mo joli. Ala. Mo joli. Kamale. Ne ye nafla seli ni ye ka labani Allahumma fi man haditi. Ibe sadike ilema me décourager ka bla. Me do kala fi bon aw ga ne sugu yaw de mo badine na kwa. Aw ya ba. Dina ke ban na tudi mo ko be ga bala. Ana na kete sa. Digirana ata. Agana kete. Ngo. E wo ge bunye alunye. Ngo. Yibu fo sa digirana. Ya ba mo. Ya ba mo. Sori kala ko. Ako ni manulu ako ukaleme ka igado sirako nigibo ka ikaula ako shima ka bo Senegalais ka Mali soro ako atunga nogo folo ko nga munena na agelali ko igado siradla na munume ne operateur économique ka siradla na yi o kubita igado tasuma duduka mobilila ko akra sababu ye shima etoni kere ka tume wa muga ani wa nanina ya soro wa muga nani bina watimina shima toni gunyo wata ani wa shegi Allahu akbar wata ani wa shegi wasa ma do hawan niveau era la folo aga niveau dme wata ni saba wori dara Niger de wanda jiwa sa Niger kana ni malla de Niger ta 55 millions wata regli to regli Allah ne nana ya sojo so wa namata ni dali ma tesga sigi nyangere fe Seri kala ko ago sima toni watani shegine kuno kabo watani shegina kana ni wa mugala kwa mero mino siza ikado wa muga ani wolo la toni kele wa muga ani wa wolo doni ko sima toni kele la bina ke kilo muga nduru malo kilo muga nduru so yin wa koni boro kele wori wa muga la o te boro kele wa kele gine koni yoide wa kele boro kele wa kele to yi na gara muga de shegin no muga ni wori wulu la etanu ko jugo de ma ko jugo senari gala ko ako uba nyini gouvernement fe u ka fere ken ngoy na jona wala sa ulu na bo igado sigila Dirisa Sangare yale nyini nga manzondo ako bomoko ya ako manzona te bara eblingui ako ude sigi me kare kono wa ulu ka termani morilaye ako ulu sigi me kare kono ulu munu manzon ye ko yero kumata mina buruma senari gala ko manzon do be ku yero bi ku ga mina buru yero ka manzon ye yero bi jita yero akane ka misele meri ne ka misele meri ka so joto gutti ko misele meri ka so joto misele meri gala maneburu fo ka so ba ale re manaburu ya re ba mata ka sima nyakami mata ka cheche nyakami wa matila jike jiso ti so ayra ba so war medi maneburu ma wa bune mazo mi dawi ka doma do ni wa pirila ma gelaya duna mazo wa senadi gela ko ako igado nungoyin ako ni ngoyin kuma che ko mater ngo kunjero done ako ulu vle gelaya mi ngono bi ako gelaya nde ko deniye ku operateur économique do nyiniya ko che kadi alaye ulu era mun operateur économique ye ka ko tara ku bolo da pep wa ulu era bala nyini mi ngebi wode gouvernement ka fere be bolo da ni mi siga to ulu ka lafia sere aya soro maljeti kono uka ikado bi so mada na bolido aya soro kuna funu ko so mada na basite ambe fulidi uma ube foya ala ka nogo yake wala sa maso ndaire maka sika nogo abana ambi ala deli odella wode ka gele iba ko maso ye kumina bla deli gando duma kuku kuma to fena do jume maso ndo della ka ta gongoda o wati jana
Kawo kuma cogo ya sababu ye. A ko ko kuma cogo dɔ. Ko kuma cogo dɔ. Bon maçon fana bolo. Olu bɛɛ bɛ fɛn kalama. Sisan. Maçon de ka ko tiɲɛ yɔrɔ ye dɛ. Ne dɔ tun bɛ baara la Sirakɔrɔ. Santier de tun b'a bolo. Maneburu de y'a wele. Awɔ. Parce que santier in jɔra ka tile 2 kɛ. Yɔrɔtigi ko k'a bɛna na ciment san. Awɔ. Walasa baara ka continuer. Tuguni. Donc maneburu sigilen don so comme baara tɛ yen. Ale ye maçonkɛ de ɲininka. Ale ye maçonkɛ wele téléphone de la. Téléphone na ye. Awɔ k'a ɲininka ko allo patron. Cɛ ko baara ko bɛ cogo di? Patron ko. Ko non ko Sirakɔrɔ ta in ko tile 2 na k'an bɛna o ban sisan k'an bɛ taa Kati attaquer. Ça veut dire chantier dɔ de bɛ Kati. U bɛna taa Kati chantier de attaquer. Ale ko dɔrɔn de k'an bɛ tila ka taa Kati attaquer ba ma ɲi dɛ. Kumale maçonkɛ taa cogo bɛɛ filɛ gɔngɔn na. N y'a to Ala ni kira ma. Nin y'a to. K'a taa gɔngɔn jumɛn na. Ayi n n'o tɔ f'i ye yan. N y'a to Ala ni kira ma. N b'o tɔ f'i ye o la tɛ. Maçon a sugayara dɛ an ka janto a yɛrɛ la an ka kuma fɔ cogo dɔn k'a ko kɛ cogo dɔn nin y'u tacogo ye gɔngɔn nɔ. Nin y'a tacogo ye dɛ. Ko n'an kɛra an bɛ taa Kati attaquer. Kati ti attaquer. I t'a fɔ k'an bɛ taa chantier attaquer. Chantier attaquer Kati chantier attaquer. Ne ko mun b'i bila attaquer. Nin bɛɛ n kɔni bɛ n ye dɔɔnin kɛ Korowari tubabu ni. Ni maa min ye dɔɔnin kɛ Korowari an baramɔgɔw fɛ yen an ka mɔgɔw fɛ yen. I b'a to n ka taa ni kunnafoni ye. Sɛbɛn min bɛ ne bolo i b'a dɔn a b'i wele ko le soft. Maa min tɛgɛ n'o bɛ a la Cyril Adorhum don. Adorhum nin y'a ka sɛbɛn ye. A ko an bɛ don min na i ko bɛ yen. Min ye i k'a dɔn maliden dɔw bɛ yen o musoman kasalen don. O ye maliden jumɛnw ye. Jɛkulu min bɛ yen ni a bɛ wele collectif des travailleurs temporaires licenciés d'Orange Mali. CSTCOM. Nin ye malidenw de ye u kun bɛ baara la Orange Mali de la. I k'a dɔn u bila la i k'a dɔn k'a sɔrɔ u t'u bila kun dɔn. Nin ye tiɲɛ ye nin ye tiɲɛ ye. E bɛ se k'i wele ko i ka téléphone ma identifié. I ka téléphone ma identifié dɛ. O ni nin tɛ kelen ye dɛ. Caman bɛ ninnu ye jumɛn gardien wa. Ala. Wa ne ma fɛ u ka ko n'u fɛ u ka ko bɛ ca n'olu mɔgɔ kelen de. Jama mana kɛ cogo o cogo. Maalankolon bɛ rɔ. Juguman bɛ rɔ dɛ. Maa ɲuman bɛ rɔ. Kamalen. Sɛbɛnnikɛla ko a ko nin jɛkulu maa minnu filɛ nin ye. U ye wele bila i ka dɔn kunnafonidilaw ma. Ka bɛn ni août kalo tile 2 san 2025 ye. Hali. Travail kɔnɔ i k'a dɔn salle belebeleba min bɛ yen. I k'a dɔn ka taa sigi ni kunnafonidilaw ye. Kamalen. Hamina min bɛ u la tɔɔrɔ min bɛ u ka o di walasa ɲɛma bɛ bɔ a kalama cogo min na ko n'i ye a ta ni ka a lajɛ olu ye i ka dɔn maaw den minnu ye baara kɛ Orange Mali kɔnɔ k'a daminɛ san 5 san 12 san 17 dɔw y'o kɛ i ka dɔn Orange Mali kɔnɔ baara la kamalen i ka dɔn sans couverture sociale kamalen contrat tɛ u bolo i ka dɔn u ka cotisation INPS o t'u bolo. Contrat t'u bolo u tɛ INPS la. Ne yɛrɛ reste avec. Sɛbɛnnikɛla ko. Cyril de ye nin sɛbɛn wa. Cyril Adorhum. O bɛ min. A ko n'i y'a ta. Bamakɔ ka bon. Fɛn min ye i k'a dɔn olu tun bɛ ka balo. A bɛ fɔ min ma ko précarité. I k'a dɔn olu tun bɛ ka balo o de kɔnɔ. N'o ye gɔlɛya kɔda ye. Kɔda. Kɔrɔ kɔda. Kamalen seli n'a ka seliya. Olu de bɛ bɔ denbaya la ka taa baara kɛ. I ka yɛlɛ ninnu filɛ nin ye. Kɔrɔ b'a bɛɛ la. Wala mɔgɔ ninnu bɛ yafa ma n'i y'a mɛn ka yɛlɛ. A ɲɔgɔn kɛra e la wa. A ɲɔgɔn kɛra ne yɛrɛ de la. Ɲɔgɔn kɛra aw na n'an kun kumana an kuma yɔrɔ man ɲi. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye a ta ni ka lajɛ kamalen u tora o la ka to o la waati min na u ye i k'a dɔn a laɲini k'a fɔ k'u bɛna i k'a dɔn u ka laɲiniw sabatili laɲini n'o ye k'u ka laɲiniw régulariser kamalen ko sinna ka maa 1000 gɛn un coup. Allahu akbar.
1000 personnes licenciées. Wallahi. Allahu akbar. Samela ko. Namu. Ako o ma bakele ikado olu ko na blale. Sans préavis. Kamale halika ulasigi ka fuye. Dugu jara la ngana sura lisin noralena. Olu ta yɛrɛ jaraw. Lisi wa kɛ dɔw la yɛrɛ. E bɛ ka maa ninnu se ko in na minnu b'a fɔ Darabani Watara don ko i ka numéro ta jɛsi 144 jɛsi ta ka ni maa 100 in ka nin jɛkulu mɔgɔ kelen mɔ o jama in nɔ a bɛ bali ne na. Ewara ko do o ma kuntan dɔ ye ne wele. Awɔ. Allo i ka identification ma ɲɛ han. Donc min dɛmɛ k'a mise à jour kɛ. Ko n ka cɛ ko mun ne bɛ yɔrɔ min na sisan ne la. Mun b'i deli a kɛ Ala kama. Kana n dakɔrɔ i bɛna bila kuma jugu la ka sɔrɔ a man di ye. A sinɛ kan tɔgɔ yafa n ma a ye téléphone ta. Min ye ne wele a ko fɛn dɔ Watara y'ale ye ko ne ka 144 jɛsi kɛ n ko mise à jour sugu jumɛn y'o ye a ko ne k'o kɛ dɔrɔn ni ne y'o kɛ k'a bɛna tɔ fɔ ne n ko sisan walayi 15 francs de bɛ ne ka Orange Money na 15 francs o de bɛ ne ka Orange Money na ko ne ka mise à jour kɛ sisan n ko 15 francs de b'a la ni mise à jour wɛrɛ don Max Iti b'o yira ne na o mais ni e ko fɔ e k'o kɛ e n'an bila dekun na dɛ bon ni maa ninnu m'u jija u ka baara sɛbɛ ko ɲɛɲinitɔ ninnu de bɛ n'u tɔgɔ tiɲɛ minnu bolilen don ka t'u sigi bureau ninnu kɔnɔ internet sanfɛ o de bɛ n'u tɔgɔ tiɲɛ. Sɛbɛnnikɛla ko. Naamu. A ko Mati Bagayogo. Mati. Ale ye porte parole de ye collectif kɔnɔ. Awɔ. Ale kɔni ye a jira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi. I k'a dɔn ko u kɔni delila ka wulikajɔ dɔw kɛ. Awɔ. Ka taa tribunal de travail la. Ka taa i k'a dɔn ka se ka taa u ta da mɔgɔ jeninen kan. Kayi. Nka tribunal de travail wa. Amina ko olu ko. Ko i k'a dɔn ko olu ils sont pas compétents. Ka dossier kiri kɛ. Olu ko tɛ yan. K'olu ko tɛ dɛ. A yɛrɛ ye chance sɔrɔ dɛ sisan kita la dɔ ni dɔ delila ka ne wele a kuma la cɛ dɔ ne ko he n ko e nana cogo di a y'a nacogo fɔ n ko e nacogo ni nacogo tɛ kelen ye i bɛ se ka kɛlɛ kɛ anw ta ye nacogo ko ye an ta nacogo ko de bɛ ko la sisan ne kɔni bɛ min fɔ u ka taa Adama fɛ yen Adama Tarawele Bɛlɛdugu Adama cɛkɔrɔba de tɛ yen k'a bɛ kɛlɛ kɛ Malitel ni Orange nɔfɛ u ka taa u n'u ka kɛlɛ kɛ quoi o ye ne bɛnkɛ o ye ne mɔkɛ ye naamu. A ko ni ko olu kɔni i k'a dɔn k'u bɛ wulikajɔ bɛɛ la walasa u ka hakɛw bɛ se ka sabati cogo min na nka i k'a dɔn min ye i k'a dɔn k'u ye min kɛ 9 mois de procédure c'est-à-dire que le tribunal du travail de Bamako s'est déclaré incompétent ɲɛna k'u tɛna se ka nin kiiri ala bajigi ye min ye i k'a dɔn fajigi ye den ko nous croyons encore à la justice de notre pays kamalen k'u dalen don u ka jamana kiri la kiri k'u dalen don ka kiri la ko na bɛ bɔ nin ko in na wala fasele min ye i k'a dɔn Sirili Adahom ale ye a sɛbɛn kamalen i k'a dɔn nin jɛkulu kofɔlen n'o ye i k'a dɔn CS Tom ye k'u bɛ u ka laɲini na bari min ye i k'a dɔn u ka hakɛ bɛ yen k'u bɛ k'u ka hakɛ ɲini ala k'u garijɛgɛ don a la yarabi ala k'u garijɛgɛ don a la kamalen n'an bɔra ye i k'a dɔn an bɛ dugawu kɛ ala ka bɛɛ kisi nin ma yarabi u bɛ laɲini min nɔfɛ Mali la ya ala k'u garijɛgɛ don a la yarabi ala k'u garijɛgɛ don a la ko kow bɛ yen dɛ kow bɛ yen dɛ kow bɛ yen kamalen an bɛ tɛmɛ ni sɛbɛn ye sɛbɛn fɔra ko an bɛ taa Mali 24 Mali 24 nin y'u ka bɔli ye i ka dɔn juillet kalo tile 30 min kibaruya ye i ka dɔn jamana lɔbɔ kosɛbɛ maa caman y'a kibaruyaw mɛn k'a jira k'a fɔ a ko ko bamanjiya waleya
amimi kanga jamana kono ya ako ka be ka sege ni toni wa ko umman champion gui sebe ni gala ko ako ni kunye jatinna ke don temene na ako ikado mami nu vleme bamanjia walewe na tumike anga yoro chama na ako wulika jo kama bi ako yoro chama mbe akibi yala ti jadisi ka chabli de Allahu akbar aku bala ka sina sumaya ako ni munye ikado ni mali arme mali yani ka wulika joye ni munye ni mali arme ka ikado ki sendo ikado bamanchiu ka kuna foni population ka arme deme kuna foni ya wala ako ni yoro babu la de ye mali mali bana bolima arime mali bana bolima wallahi juguma ala arime juguma lula mali juguma lula mali sayaye nama do dangoro bani nama faramu dizo la dozo bige tumongolonye konimite kashike konimite ne gasgu yemi ne aye mali arme ben bara bela abini arati saji beke do na video ke dro ko mali ma fuye aisa ni bolo fanyena do bi wo fe o mun bo wo fe o ta do ambe kulbalike de ke awo nga kulbalike joli join ebo donc kulbalike ma ka ngani ngani ke na de ko jodi kana ngere kana ngere sebari gara ko ako ni mu ni waramini akwa ngeze ngore fo ni wale ya ina ako mali golomase tabaw uko ne be wuli ka jola be wuli ka jo me na faga ka bo ka ikado mi bamanchi ku ka kewale ukele uka kewale kelele fo la jume ka ikado uka dumni keta doya ka uka ikado marfa kise ko doya kese bi na sira o sira fe ko ibini manai kamale ikado ka mun ketu ni essence bi bo sira sira fe ko pinimena ananina ubi mimmi ka kelege ka dobo ula kuna vune nana di an yere mo tege jene no mali yere gulu masiri tabaw ma tume igado bamaju chelai ko ja ale kuma famu ko ja droguta ni bin musukandu wallahi jaw go beke sira ni gala ko ako amedemene na fo bi ako o wuli ga jom mesina ako mali gulu masiri tabaw o wuli ga jom kama ko ikado bamanchu ku doyara ko e doalima dai ku jama kulu man jable be ako wati labayna ko ataki doere kera ikado muruja fafe ko atake ngira sabuye ikado ku charni ka uchare ka tu segeni ni toni wala yoro munun be no oye ikado dugude ngba senna yoro mununa utama do bita tobewa ala tobewa sina yala be kumu kono bana yoro dunu bana blaji yen ko fe buta yeni ko juru de kata igaro nyinganu de ke sema digara ko ako wadroni wode yen ngoimba uga fara nyanga akuna foni di ako droni ngode yen ngoba wa bolifende ubuloble akwa teme barade wa machama mbe abogari sirigi ko kaleme ka igaro marfabla daga singa na so kadamu ga awale mimeni abega ke ataka na fadu humli sere maliveni katika redaction buluno de ay min zoro biso madaina ambe foli ke uye ko anko umaku ni che sere ikado asabe ko nyumana wala era bi fo fasiri la sekola anyana bamanan ko ko ngere ko nani ga fitira fe kasi ladado nga trawre masiso makamboro de ngere ngono ni awamina ka kunchi ay magafo de wati sira ami bo nga neme boni ye meta itali bi wala amita itali ko fu mali demunu sigile itali way shia bedobe abebe pamana be maraga be wallahi kasunga be fla be awo kamale
siya fɛn mali kɔnɔ ayo kargo ko tora sundia ko basundia a bɛɛ de be ko an ko u ma Itali jamana kan ko i k'a dɔn u ni ɲankuma wala ka foli kɛ ka bɛn ni u ka waati ye abana Itali jamana kɔnɔ Itali ye dugu ye dugu min ni maa million 50 ani million 8 58 million o de be awɔ kɛ Allahu akbar ma million 58 o de be yen nɔ Allahu akbar i y'a faamuya nka maliden min bɛ yen nɔ o ye maa ba 25 ye jama be maliden maa ba 25 o de bɛ Itali jamana kan Allahu akbar an bɛ dugawu kɛ maliyɛnw ye maliyɛn siya fɛ fɛn fɛn bɛ an bɛ bɛɛ fo an bɛ foli kɛ u ye ko an ko u ma i k'a dɔn k'u ni ce maliyɛn carilen don Itali fan bɛɛ fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Itali dugu minnu bɛ yen ni maliyɛn ka ca o yɔrɔ la ni dugubaw don o ye i k'a dɔn Milan Rome Naples Turin ani i k'a dɔn Bologne cɛ i bɛ ka a yɔrɔ ɲɛnamaw fɔ dɛ kana nin kɛ dɛ ni ɲamana ninnu u k'an bɛ to ka nin balo dɔrɔn de ye télé la n ko Madrid ninnu ni fɛn ninnu Allahu akbar kana nin kɛ dɛ ma Itali Barcelone kɛ Barcelone kuma yen ka di u bɛ Espagne de fɛ u bɛ Espagne fɛ an b'u bɛɛ fo ka dugawu kɛ u ye Ala k'u ɲuman ta Ala y'u ɲuman ta Ala k'u ɲuman segin kamalen ka foli di bɛɛ ma ka dugawu kɛ ko Ala ka i ka dɔn juma hɛrɛ d'a ma ka juma hɛrɛ d'a ma an balimamuso bɛ yen an b'a fo nin waati in na Nana Jara Nana Kalija Jara Kɔnɛ an b'a Kɔnɛ an b'a fo k'an b'a fo ka dugawu k'a ye ani a ka baarakɛyɔrɔ la mɔgɔ bɛɛ université maa bɛɛ professeurs gardien ka taa se i ka dɔn hali maa minnu bɛ yen n'i taara minnu bɛ thé wuli ka d'i ma u ko ka fisa dɛ ni Liptoni ale yɔrɔ in ka di dɛ an bɛ fo ka foli di bɛɛ ma kamalen ka n yɛrɛ ka cɛba fo n'o ye Segu Jige Jɔkɔrɔmakɛ n b'a fo yan ka dugawu k'a ye Namani Gɔlifaden an b'a fo yan nin man d'a ye mais kamalen i bɛ fo yan a bɛ fo yan ka dugawu kɛ Ala ka juma hɛrɛ d'a ma wa salam.